بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما وموفوك والنمندو أو منون سغلين بانا جمانين كونو جمانين كوكا أمبافو أو بسم الله وكجمو كان كونانا نوي تجانيا بلومباي an hunye laidu tauye kabine wati jan ka fo jemukayin konnana ne ala sonama ana ce baunati mun be sufiya don mun be tijaniya don kana wala like nafa munun bala fasamantiya munun ba konnana o hukum konnana mami bismillah le mambolo bi o ye Ceerno Umar Baroy ka bo kay hakilla ma dogolente jamana konnana sufiya konnana madu mami ni ay fem bela jelen ke a konnana no ye adoniu ceraliye ani akuma unyefoliye hukumu konnana bi anabena jeka kuma minka ode sufiyai nga yananga do baro konnana ama fosa assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saze bismillah bulon konnana alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa to bora be ala tano ka ala walen mandon ka klaka ala tano tun ka ala walen mandon kanyine ala fe akaka hine anaka kisi dumilenke anga ciba bunyalen ka Muhammad ibn Abdullah alena somo senu ana je nyumo ani mama ye uno bo ni nyuma barali alaka ka dienye dafalenke anga karamogo kan ananga karamogo bela jele fokata se karamogo ma no ya anga Sheikh Baya Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala an alena kanu nyogom anaka noro blow naka kalande bela jele ambe foli bla slame lamelikela ni flelikela bela jele ni Tijani ya bolo mbaka mba fo alaka hinena ka kisina ka baraka ala ko ke ka ambela jele na se ewa sananga don barola ambe foli ke karankara nyala anga tombaye no ye konfenati tomu ni ka sura keleme sababuye ka Tijani ya de bela jele faranyon kan mali kono ya ton kulu kelen kono obe je ka baraka nyon fe Tijani ya la nyan mali ko chugo nyumana olu munun kera sababuye kani baro yera blasenka ka wele samba on yera ma fokai anganda yala angana do fo slamewe nin konyaka ode kama na diara ala anga nin baro kun foloy ambena atugu totala ambalmo nan kanu no nan tiru munun temena an karamo Sheikh Ceerno Hadi Cham ani a Sheikh Jakite Al Hussein Jakite olu ani fenye olu nobo ambe olu de bol ambe boloma fara doni ke olu de taka inshallah ambe se ka je nyogon fe ka blasira le nyumanke ala chogonya menane ala sana inshallah usaganya kanu bi ka baroka femina ode sufiyai ambe fe ka don sufiyai re munedu aha ala ka nya ka dama nyene kali na fama mbade do jallo nyene kali anafa bunyali munya kosobe anga jamana deun yere kono ma gansa ontede munu yere nu to dale me sufila u yere ta don fola to yemunya mais ni ba fe ka don sufia e munye kuma takurba kelena sufia islamia lakikai Allahu akbar kuma bela jele bi se ka mun fala sufia islamia lakika islamia yere be mun la nyini o de sufia chogodi an karamo Al Hussein Jakite hadithu Jibril aka baro temeno na ala ka sara nyumana aye awala mo yo kosobe islamiya etap sabamu ni Jibrila nana kana nyefo islamiya nyana ala kira kerefe aklale ne ala kira yere ko sallallahu alaihi wa sallam ako islamiya ako ni Jibril de anana abena awla karawka dinena anana bena wala karako dina no koro yemunye ka fo kana na munfo dina yere bela jelendo e ode martabatul islam ani iman ani ihsan ni yo ko nunu mafle u bela jelende be dafale nyogona
o bɛɛ de bɛ tugulen ɲɔgɔn na a daminɛ ye dɔ ye camancɛ ye dɔ ye dafa yɔrɔ ye dɔ ye fɛn kelen kan o kuma olu walawalala an ye ka tɛmɛ baro tɛmɛnenw na o kuma o dafalen a bɛɛ dafalen tuma min o de tɔgɔ ko sufiya o de ye tasawufu yɛrɛ n'i y'o ma filɛ kuma lasurunya la ala bɛ bango bɛ o de la a ka jɔnw na ala ye a ka cidenw ci o de kama a ka jɔn ninnu na fɔcogo dɔ la o ye ka hadamaden ka ninkun senuya ka ninkun jɛya ala ye fɛn fɛn n'o tɛ ala ye o bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ ka ban hadamaden ninkun na k'a to ala kelen dɔrɔn ni yɔrɔ ye o la sa yala o ka se ka faamu a ka gɛlɛn kojugu ka tuguni fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ o kɔnɔ o faamuyali mago bɛ lamɔlijan ani lafaamuyalijan ani karanjan na nka a faamuya sira surun dɔw ye cogo di ni hadamaden ye i yɛrɛ mafilɛ n'an kelen o kelen ala ye hadamaden da k'a kɛ tila fila de ye tila kelen ye farikolo ye o ye kɛnɛmafɛn ye tila kelen o ye nin ye o ye sokɔnɔfɛn o fila jɛ mun kuma bɛ fɔ la a b'u fila bɛɛ nɔfɛ mais o bɛ komi foroko a n'a kɔnɔfɛn jɛya ni a mun bɛ fɔ farikolo ta ani ninkun ta ye a bɛ komi foroko n'a kɔnɔfɛn kunnadiya bɛ sɔrɔ a kɛli ko ɲuman de la foyi tɛ ɲa hadamaden ni ala cɛ foyi tɛ ɲa hadamaden ka diinɛ n'a ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ni ka sɔrɔ ni o ma tɛmɛ o jɛ sira ninnu de fɛ fo k'a ɲa ka tuguni Allahu ta'ala yɛrɛ y'o fɔ an ye Kur'ana kɔnɔ qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha maa de kunna diyara maa min ye ninkun in senuya nka maa kunna goyara maa min ye ninkun in nɔgɔ qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla nabilahi musa bɛ kuma firawuna fɛ ko faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha ni ye ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ kuranna kɔnɔ n'i y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ o de ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye fɛn mun ne ka sɔrɔ o de ɲininen don o de ye fɛn laban fana ye mun ɲininen don fɛn tɔ fɛn fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ ɲinifɛnw na o ye a sɔrɔ siraw de ye i bɛ se ka o sɔrɔ cogo di ka tuguni ciden yɛrɛ a cira maa ninnu ma ka na o de la nabila ibrahim b'a ka dugawu kɛ cogo min ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم رسولا يتلو عليهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة نا يدرس لك علىك آية ندرسوك يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة أبي تلاقوا نينكم سنويا ninkun senuyali a b'u sɔrɔ k'u lakaran kitabu ninnu ani kitabu ninnu kɔnɔfɛn kiiri minnu bɛ yen fɛn bɛ sɔrɔ a la hikma o kuma ja kiiriw minnu ni u bɛna batuw d'an ma batuw kɛcogo d'an ma kiiri ninnu yɛrɛ bɛ tɔ fɔlɔ de fɛn fɔlɔ de bɛ yen n'o ye hadamaden yɛrɛ ni labɛnni ye o de bɛ fɔlɔ batu yɛrɛ ɲadɔnni ye kuma tɛ ka se batu kɛli ma o kuma batu ɲadɔnni ni batu kɛli bɛɛ lajɛlen bɛ taa don hadamaden yɛrɛ ninkun o labɛn ko ɲuman de kɔnɔna na n'i ye hadamaden farikolo mun ni ala y'a d'a ma a tilala ka kalancu ka ladegin yɔrɔ d'a ma an bɛ se k'a faamu cogo min farikolo in an bɛɛ b'a dɔn farikolo mun b'i bolo n'a ma jɛya ni farikolo in n'a ma jɛya a fan o fan a bɛ wolo mun na kɔlɔlɔw ani tɔɔrɔw ni tiɲɛli mun b'a la i farikolo bɛɛ kelen kelen ta n'i bɛ kunu sɔgɔma i t'i da ko i t'i da brosse i t'i gese ta i tɛ foyi kɛ n'o tugura ɲɔgɔn na ka waatinin kɛ a bɛ daminɛ ni gɛlɛya façon bɛɛ sumu bɛ don da rɔ da yɛrɛ bɛ laban ka tiɲɛ ɲinw t'u ka baara kɛ tugun ni nunji bɛ bɔ i t'i nun fɛ i t'i nun b'o bɔ i t'a ni tulo o b'o cogo la i fari bɛ fɛn o fɛn n'i y'a ta kelen kelen ta n'a fɛn fɛn n'a ma jɛya fɔlɔ a ka kan ka baara mun kɛ
ɲɛnamaya la a t'o kɛ ala y'o kɛ kun jumɛn kama yala ka an na kalan an k'a dɔn an ɲɛ filɛ farikolo mun na kɛnɛ ma an bɛ mun ye an bɛ maga yɔrɔw bɛɛ la olu b'an bolo cogo min n'a ma jɛya u baara foyi tɛ ɲa n'u ma jɛya u tɛ kɛnɛya fɔlɔ n'u dun ma kɛnɛya u tɛ se ka baara foyi kɛ wa o cogo kelen in fana la ninkun in aw k'a dɔn ale fana de y'o cogoya ye fo ninkun in ka jɛya de ni ninkun in jɛyara fo ka ban o tuma de a bɛ kɛnɛya n'a kɛnɛyara a bɛ se ka baara kɛ o tuma de a ka baara fana bɛ ɲa o tuma de nka ni hadamaden yɛrɛ y'a ye i yɛrɛ la farikolo in n'a tɛ se ka pare ka labɛn ka sɔrɔ a jɛlen tɛ e yɛrɛ b'o dɔn i nɔgɔlen i fan bɛɛ nɔgɔw ye i kurulen n'i ye fini kura don ka bɔ jama la i bɛ kɛ cogo min jamaw ɲakɔrɔ n'i ye fini mana cɛ ɲa cogo cogo n'i y'a don ka bɔ jama la ka sɔrɔ i yɛrɛ fari bɛɛ nɔgɔlen don i dajiw bɛ yen nunjiw jalen bɛ yen nɔ foyi jɛlen tɛ i fari la ani ko tɔw minnu bɛ yen ni olu bɛɛ nɔgɔlen don i mana bɔ ni fini kura i bɛ kɛ maaw ɲakɔrɔ cogo min dɛ wala ni farikolo fana labɛnna diinɛ na ka i ko fɔ k'a ɲa ka jalamugu ɲumanw k'i la ka fini ɲumanw don doroki ɲumanw ni fɛnw don ka tapi ɲumanw ta ka sɔrɔ i kɔnɔna man ɲi ka sɔrɔ i jugo man ɲi i bɛ kɛ ten de ala ɲakɔrɔ maa parelen ka se ka fini ɲumanw don k'a sɔrɔ a fari nɔgɔlen don a ma ko a ma foyi a bɛ kɛ mɔgɔw ɲakɔrɔ cogo min a yɛrɛ tɛ sɔn wa n'a ko k'a bɛ i labɛn fana ka kɛnɛmala ninnu labɛn dɔrɔn o de ye ka i yɛrɛ cogo kɛ o tɛ foyi ɲa n'an y'a faamuya ni a tigi bɔra mɔgɔw ɲɛkɔrɔ u b'a lajɛ ni lajɛna min ye maa min fana bɛ i ko k'a jɛ ka fini ɲumanw don k'i labɛn ala ɲɛkɔrɔ a tigi fana bɛ kɛ ten très bien o kuma o tasafu ka baara ye mun ye sufiya ka baara ye mun ye o de ye ka hadamaden jɛya kɔnɔna in na ni hadamaden nin kun jɛyara a senuyara a bɛ kɛnɛya n'a kɛnɛyara a bɛ baara kɛ baara tɛ dɔgɔya o tuma a kɛra baara cini a kɛra baara caman ye a bɛɛ ye baara nafaman de a bɛɛ ye baara caman de fana ye o mun filɛ nin ye o de ye silamɛya lakika yɛrɛ ala kɛra yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam a y'a daminɛ n'o de ye a y'a ka baara bɛɛ kɛ o de kan a y'a sinsin o de kan ni maa o maa ni ka sɔrɔ i ye silamɛya dɔn ka silamɛya kalan silamɛya tarikhu daminɛna ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahabaw ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ a n'u ye baara kɛ ni ɲɔgɔn ye cogoya min na i b'a dɔn k'a fɔ ko baara kelen mun tun bɛ yen o de ye ka ninkun ninnu senuya ka ninkun ninnu jɛya wala n'o dɔnna k'a fɔ ko de ye tasawufu yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔnnikɛlaw fɛ u bɛ taarifu caman k'a la u bɛ fɛn caman fɔ a la dɔw b'a fɔ ko nin de don nka a bɛɛ bɛ taa wolo kelen mun na natija mun na o de ye dɔrɔn ninkun in a ka lamɔ ka ɲa a ka senuya a ka se ka ala baara in kɛ a cogo ɲuman na o mun filɛ a mago bɛ ko caman de la parce que ninkun in fɔlɔ f'a ka lamɔ bɛɛ b'a dɔn ninkun ala ye ninkun in dan di cogoya dɔ de ye fa alhamaha fujuraha wa taqwaha o bɔra ala yɛrɛ de la a diyara ala de ka hadamaden kɛ a ninkun hadamaden kɛ danfɛn ye danfɛn mun mɛya b'a la hakili b'a la o y'a fɔ cogo ɲuman dɔ mɛya b'a la hakili b'a la n'a y'a ka hakili da mɛya sanfɛ ka hakili kɛ mɛya ɲɛma ye o kuma a bɛ mɛya in lamɔ cogo ɲuman na hakili bɛ baara kɛ o kuma a ka hadamadenya a lafuma yɔrɔ n'o y'a faamu man ɲi a côté négatif o bɛɛ bɛ sa ka ban pewu a bɛ kɛ melekiya ye a bɛ balo ko melekiya ka sɔrɔ hadamaden farikolo de don mais lamɔ ɲali fɛ a n'a dilanni ɲali fɛ a bɛ kɛ fɛn ye mun ka bon ka tɛmɛ melekiya kan ka tuguni melekiya kɛra danfɛn de hakili gansan kɛra mun na mais a ma k'a la nka n'a dɛsɛra k'o kɛ ni hadamaden dɛsɛra k'o kɛ a ye ninkun in bila a yɛrɛ ma wattaba'a hawahu ale tugura a ni dingo kɔ dɔrɔn a ka hadamadenya kɔnɔ n'a fɔ kuranna b'a fɔ an ye cogo min o la a tigilama a tulow tun kan ka baara mun kɛ u tɛ se k'o kɛ
dusukolo kan ka baara mun kɛ a t'o kɛ a farikolo fan bɛɛ dɔrɔn o kan ka baara mun kɛ o t'o kɛ a bɛ jaasi n'a jaasira hayi bagan fana bɛ fusaya n'a ye ka tuguni mun na bagan ala y'o dan ka mɛya dɔrɔn de ko la a ma hakili ko la o la o b'a a balo a ka mɛya dɔrɔn de bolo himɛ wɛrɛ t'o la n'a ka mɛyaw lafali tɛ o kɔrɔ a ka plaisir n'a ka loisir n'a ka instinct olu dɔrɔn de hami b'a la o ye bagan bɔgɔbaga ma kala ayri laysa lahu bi shay'in himmatun illa iqtidabul qadbi hawla al mizwadi i n'a fɔ fali himi wɛrɛ t'a la jɔrɔnɔ ko wɛrɛ t'a la kɔnɔ ka fa a mɛya ka sɔrɔ a banna o kuma ni hadamaden jasira ka kɛ ten a bɛ jasi f'a bɛ jasi ni hadamaden yɛrɛ ye kuranɛ b'olu de fɔ an ye ko ulaika kal an'ami bal hum adall ko olu bɛ komi baganw de ko ayi sa olu yɛrɛ tununen bɛ ka tɛmɛ baganw kan ka tuguni mun na baganw bɛ u ka cogoya de la ale dun tun kan ka kɛ cogoya wɛrɛ a dɛsɛr'o la a kɛra nin bon o kuma o ninkun lamɔli n'o kalan ninnu karamɔgɔ mago bɛ nin yɔrɔ de la o tɛ se ka kɛ yɛrɛ ma komi o tɛ se ka kɛ yɛrɛ ma o de y'a to ala fana ma sɔn ka o kiiri ninnu di yɛrɛ ma ma lɔn ni ka bamanankan in bɛ faamu na ma o fɛ kosɛbɛ ni fɛn ninnu n'a tɛ se ka k'a yɛrɛ ma fo dɔ de ka bila i ɲɛ ka a kɛ ni ye mɔgɔ de bɛ bila i ɲɛ très bien ka o baara ninnu kɛ ni ye o de kosɔn ala ma baara ninnu fila bila a yɛrɛ ma o laɲini ye mun ye jamana foyi tɛ yen dugu foyi tɛ yen mantɔn foyi tɛ yen kabini ala ye dunuya daminɛ an fa adama la fo ka n'a bila bi la ala ye sariya jigin mantɔn minnu kan k'a d'u ma dɔrɔn ka sɔrɔ ciden tɛ yen o tɛ yen ka sɔrɔ nabi ɲuman tɛ o tɛ yen ni ala b'a ka sariya bila ka na yɔrɔ yɔrɔ a bɛ ciden bila a bɛ fɛn bila kiiri bila ka na yɔrɔ yɔrɔ a b'a sɔrɔ a ye ciden ni nabi ɲuman dɔ de bila yen fɔlɔ a bɛ sɔrɔ k'a di o ma ka ciden ni nabi ɲuman ye ni sariya in bɛ di o de ma mɔgɔ tɔw bɛ sariya minɛ o bolo o de kama n ka ca ka fɔ n ka kumaw kɔnɔ an ka karamɔgɔw y'an na mun de an y'o de dɔn silamɛya ye o de hakika ye k'a fɔ ko diinɛ in tɛ fɛn saba ye fila dɔrɔn don karamɔgɔ n'o ye de ciden ani cikan arasulu wa risala wala fo cogo wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la mɔgɔ wɛrɛw bolo o bɛ se k'a fɔ ɲumanya maa ɲuman ani fɛn ɲuman bon mais a bɛɛ bɛ wolo nin kelen de la ni ala kira sallallahu alaihi wasallam tuma kɛ yen silamɛya tun tɛ se ka kɛ yen ala kira de bɛ kɛ yen fɔlɔ silamɛya bɛ sɔrɔ ka na o kuma ala kira nana ka labɛn a labɛnna de fana n'i ye kow ma filɛ ala ye kow kɛ cogo min o ye labɛnw de ye i n'a fɔ préparation ani formation a labɛnna de yala ka sɔrɔ ka cikan in d'a ma o kuma o cogo kelen fo diinɛ fana bɛ o cogo kelen de la wa diinɛ dɔrɔn tɛ quoi fo mɔgɔw de k'a faamu o de deselen bɛ ka faamu an ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye mun ye mɔgɔw de k'a dɔn k'a fɔ diinɛ tɛ se ka ta yɛrɛ ma ayi kalon don maa tɛ se ka kɛ diinɛ la i yɛrɛ ma kalon don o tɛ se ka ɲa o tɛ se ka ɲa i bɛ don diinɛ na ni do de ye i bɛ na maa de ma i bɛ se maa de ma ka o de minɛ i bɛ diinɛ minɛ o ma i fɛ mɛ n'i ma maa minɛ fɔlɔ i tɛ se ka diinɛ sɔrɔ wa bi dun kalo mun jɛnsɛnnen don an ka denmisɛnninw da fan bɛɛ fɛ i b'a mɛn kalannaw yɛrɛ da kalanna dɔw minnu tɔgɔ bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔ tɔgɔw ni fɛnw b'u la k'u ye kalan sɔrɔ anw tɛ dɔwɛrɛ la k'anw bɛ kitabu ni sunna de la anw tɛ dɔwɛrɛ kɔ an bɛ kitabu ni sunna de la o ye kalo ye o kalo fin ma tɛmɛ a kan diinɛ kɔnɔ vocabulaire kalo ma tɛmɛ a kan maa si tɛ se ka kɛ kitabu ni sunna kɔ k'a sɔrɔ i tɛ karamɔgɔ dɔ de kɔ fɔlɔ f'i ka kɛ karamɔgɔ dɔ de kɔ i n'o de bɛ taa kitabu ni sunna kɔ i bɛ kitabu ni sunna minɛ o karamɔgɔ in de la n'o tɛ i tɛ se ka kitabu ni sunna minɛ i yɛrɛ ma k'o kɛ i ka tagalan i bɛ taga min jɔn bɛ taa ni ye hayi o exemple surumani bɛ yen an ka bi ɲɛnamaya in kɔnɔ médecine an filɛ médecine moderne dɔgɔtɔrɔya mais dɔgɔtɔrɔ kalandenw fo k'u kun ci dɔgɔtɔrɔya la u ka kɛ professeur ye u ka kɛ fɛn wɛrɛ yɛrɛ mun ka girin n'o ye n'a yɛrɛ banana a bɛ a yɛrɛ ka kalanden dɔgɔtɔrɔ wala mɔgɔ wɛrɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ de wele o de bɛ n'ale furakɛ a ka traitement kɛ
dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ ka traitement kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'o dunan fan bɛɛ ka taga bara n'a bɛ Tunisie mɔgɔw b'o dunan fan bɛɛ ka taa dɔw la n'a bɛ Mali la mɔgɔw bɛ dunan fan bɛɛ wala n'a bɛ France mɔgɔw b'o dunan fan bɛɛ ka taa bara mais n'a yɛrɛ fana banara a bɛ taa maa wɛrɛ de bara Ala y'o kɛ mun na parce que k'a yira n na k'a fɔ ko nin fɛn yɛrɛma fɛn tɛ a tɛ taa yɛrɛma a dɔ de bɛ to dɔ kɔ Ala ye ci mun jigin Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ se k'a jigin bɛɛ kan i ka so kɔnɔ directement mais munna o ma kɛ a tun bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ papiyew ye fɛn an bɛ publication kɛla cogo min sisan k'a jɛnsɛn ka jigin bɛɛ b'i ta tɔmɔ k'a kalan mais o tɛ se ka sɛgɛ o tɛ taa diinɛ tɛ ɲɛ o la diinɛ in bɛ ta a bɛ ta mɔgɔ la mɛ a bɛ layidu minɛ de i bɛ layidu de minɛ dɔ la karamɔgɔ dɔ la o y'a sɔrɔ o karamɔgɔ fana layidu minɛ karamɔgɔ dɔ la o silisila de bɛ taa se fo ala kira ma an minnu ma ala kira ye n'o tɛ maa o maa bolo diinɛ t'i bolo e ma tɔgɔ yɛrɛ don diinɛ na fɔlɔ e ni sitanɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo ka tuguni i mana kalan cogo cogo kalan ka n'i tromper i mana kalan cogo cogo kalan ka n'i tromper an b'a mɛn mɔgɔ caman da ustaz ko diinɛ ka nɔgɔn kojugu ko sabula ko diinɛ ye ala kira o hakilina in donna mɔgɔw la kosɛbɛ i ka nin kuma in kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ ko o hakilina in hakilina kɛnɛman tɛ hakilina juguba de fana don parce que a bɛ diinɛ wurunbali de jira ni diinɛ kɛra o ye dɔrɔn mɔgɔw bɔra gulɔnen ɲɔgɔn na dɔrɔn o kɔrɔ diinɛ tɛ yen bɛɛ bɛ gulɔ sitanɛ bɛɛ bɛ to sitanɛ sago bolo a bɛ komi kɔrɔsi ni ka sɔrɔ kɔrɔsidenw bɔra juru la ka kɔrɔsi kisɛ kelen bila a kɛra kɔrɔsi don tugun n'i y'a fɔ a ma kɔlɔsi parce que a bɛ juru la a bɛɛ lajɛlen o la i bɛ se ka wirudu ni fɛnw kɛ n'a ye o de la mais n'i ye juru in bɔ a la ka kɔrɔsiden kisɛ kelen bila a dan na a bɛ se ka fɔ a ma kɔrɔsi tugun très bien o diinɛ mɔgɔya fana de bɛ tan cogo la n'i tɛ karamɔgɔ don kɔfɛ dɔrɔn i tɛ diinɛ na voilà o tuma ni tasawufu bɛ o de kosɔn o ye principe belebele de tasawufu la pour que mɔgɔw k'a faamu o tasawufu sufiya in o de ye diinɛ hakika ye o de kosɔn n bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye nin contexte kɔnɔ tasawufu kɔnɔ o bɛ yen cogo min o sabatilen don cogo min ni karamɔgɔ t'i bolo i t'a la i tɔgɔ t'a la o tuma fo karamɔgɔ de ka k'i bolo ko minnu dɔnnen don olu kan n'o ye silamɛya principe ye an b'a fɔ ma sa alkitabu wa sunna o bɛ sɔrɔ ka na i bɛ karamɔgɔ de sɔrɔ aw bɛ o ta ɲɔgɔn fɛ i ni karamɔgɔ mais ni karamɔgɔ tɛ yen o t'i bolo o de la i b'a faamu k'a fɔ silamɛya hakika yɛrɛ ye mun ye mɔgɔw y'a bila an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw taara u kun fɛ an ka karamɔgɔ dɔ b'a fɔ ka kuma dɔ la a bɛ fɔ laysa tariqu bi an taqula tashadduqan ana qadiri aw shadhali aw tijani aw shadhali wa tijani inna tariqa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iq al-iman wal ihsan a ko an ka nin siran ko o tɛ k'a fɔ dɔrɔn i k'i da fa k'a fɔ ne ye tijani ye ne ye qadiri o ca o baden de bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ dɔw la ka kɔrɔsibaw k'i kana ne ye nin ye wala ne ye nin ye o tɛ maa ko ye o kalon don ma i b'o da i yɛrɛ la o ye iddiaw de ye fa da'awi ma lam taqumu alayha bayyina a bɛna o adiyaw an ye fɛnw don minnu a dɔnnen don kalannaw camancɛ la o ye de i yɛrɛ de y'a danbeya yɛrɛ ma e de y'a tɔgɔ da i yɛrɛ la ten ɔ mun b'o tiɲɛtigiya fo daliluya jɔnjɔn dɔ de ka sɔrɔ i ka baara la ani jugo la mun b'a yira k'a fɔ i y'o ye i y'o ka kalanden ye haya ma mɛ kosɛbɛ anw ka denmisɛnniya la yan fɛn Modibo ka fanga tuma la couvre-feu bɛ yen a tuma la denmisɛnninw man kan ka taa ka bɔ su fɛ ka se hakɛ dɔ ma quartier denmisɛnnin don a tagara Kayi a taara sinamada la dɔrɔn u y'a minɛ rafle mɔgɔw y'a minɛ a ko ayi ne bila ne ye karisa ka kalanden de ne ye Cɛrɔbaro ka kalanden de o ko ayi tɛ Cɛrɔbaro ka kalanden a y'a minɛ a ye taa n'a ye u ko mun ne ko Cɛrɔbaro ka kalanden tɛ se yan Cɛrɔbaro ka kalanden tɛ se yan a bɛ se yan tuma min o b'a sɔrɔ a tɛ Cɛrɔbaro ka kalanden ɲa la n'i y'a i bɔra yen nɔ i sera yan i t'i karamɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ o ye leçon jumɛn di kalanden in ma k'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka fɛn fɔ ne ye nin ye ko dɔ de bɛ yen a kɔrɔ mun b'i kɛ o ye n'i ka sɔrɔ o ye tiɲɛ ye e ye karamɔgɔ mun fɔ k'o ka kalanden de ye n'i tun b'o ka kalandenya kɔnɔ i tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na mais n'i y'a ye sɔrɔla nin yɔrɔ in na i t'a kɔnɔ o tuma o de kama anw b'i minɛ bon o tuma fɛn fana k'a fɔ ne ye karisa ye ne ye hamalisi ye ne ye tijani ye ne ye kadiri ye o dama t'i k'a ye dɛ jugo dɔw de bɛ yen silamɛya in
ani limaniya in ani ihsaniya in kɔnɔ ni karamɔgɔ ninnu bɛ baara kɛla mun ka ɲini i bɛ ko de n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ ka dafa o kuma gɛlɛma yɔrɔ b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ silamɛya hakika dɔ wɛrɛ tɛ sufiya de don mais sufiya in yɛrɛ de faamuyali o de dɛsɛlen bɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ an ka mɔgɔw fɛ sisan an ka waati bɛ ka surunya dɔɔni an bɛ fɛ nin kuma in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo bon kuma kuncɛ kuma bɛ yen nɔ o ye kuma nafamanba ye mun gulonnen don nin na o de ye ka bi dunan mun n'an b'a la mɔgɔw fɛngɛlen bɛ kojugu mɔgɔw kuma ka nɔgɔ mɔgɔw ma nka baara de ka gɛlɛn o kuma an ka baara de kɛ o de ye sufiya ye sufiya bɛ bɔ i kɛwale de la i bɔ sira i n'a fɔ alakira fɔ cogo min sallallahu alaihi wasallam limaniya tɛ k'a fɔ ko b'a fɔ bɛɛ ta n b'a fɛ ka kɛ nin a ye limaniya ye de mun sabatira i dusu kɔnɔ ni dɛngɛniyara la ni farikolo y'a la baara o kuma an ka tiɲɛtigiya n'an yɛrɛ ye an bɛ fɛn minnu danbeya ka taa an yɛrɛ ma an ka danbeya ka taa ma ni a baarali ye n'a juguw ladegini ye a karamɔgɔw ka fɛ mun ka gɛlɛn n'a bɛɛ ni min ka kumalaban ko ye o de ye ni mɔgɔ min bɛ yen ni i sigilen bɛ n'a ye de ko karamɔgɔ t'i bolo i sigi n'a ye ko diinɛ t'i bolo n'i b'a fɛ ka diinɛ sɔrɔ karamɔgɔ ɲini o de ne ka kuma laban ye ala k'an bɛn sababa inshallah ustaz an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hakili la bulon kɔnɔ sigi in dan tɛna kɛ nin ye ni ala sɔnna a ma sigi nata wɛrɛ an na kuma fɛn wɛrɛw kan min b'a to mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ hali sisan sufiya ani tijaniya yɛrɛ la an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na Serifula Jabarani sanfɛ aw ka kɛnɛ kɔnɔ n'o ye tijaniya bulonba ye an kun y'a fɔ aw ye kuma daminɛw la k'a fɔ ani an karamɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Cɛrno Umaru Baro ka bɔ Kayi maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an n'a kun bɛ ka kuma min kan o de ye sufiya ye hakili la a ye min fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a faamuya ayiwa e ni ne karamɔgɔ tɛ maa min na an k'an jija an ka karamɔgɔ ɲini an yɛrɛ la o de bɛ an ka silamɛya ɲɛ an bolo o de b'a sinsin an bolo o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh سبيل